Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ne kanu baga cɛman musoman denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ayiwa a daminɛna tuguni dɛ a daminɛna sa hayi a daminɛna tugun ayiwa ne bɔra sisan ka sanbɛ direct de kɛ k'an jatigiw selimafo minnu tɛ ɲɔgɔn mɛ ɲɛgɛnɛ ye n'u bi changer n'u bi yɛlɛma Makita Boku Mabarka Boku Muradu Sire ale de ye 2 millions di a million fila filɛ ko n ka a don diya n ye fɛnw na yani mɔgɔ ka fɔlɔ dɔrɔn i ka laban ka kɛ ne fati fɛ sans condition a barika million fila la ala kana ta yɔrɔ langoloya madame Compaoré n'o bɔra ye ala ne ka kunba ala ka kunba ni mɔgɔ ka kunba kunba changer bali kunba yɛlɛma bali n kun do kunba n sewa kunba nisɔndiya kunba dogodogonin dogo madame Rivaldo a ye n sɔn 100 selidon nana a ye 100 diya ala ye min dɔ ye wasakɛ Seku Simbomba Yamadu Jalo kunfale ani Mafi Simbo Maika Seku ani Dudu ka Seku ye n sɔn 100 ka tila k'a fɔ Fati n bɛ makan n bɛ burumuso caman kɛ k'a d'i ma i k'a dun ala ye min dɔ ye wasakɛ o dalen bɛ ne ba ka kanu kan ala ye min dɔn o ye wasakɛ a kɛ ala y'i kan kanu ni kanu mɛnna dɔrɔn laban t'a la wari bɛɛ filɛ Moribo Tambega ala ka Moribo ni mɔgɔ ka Moribo tɔgɔw ka di ne parce que ne yɛrɛ fa ye Moribo ye a ka barika nafolo la ka di ne Fati ɲamama a ye iPhone ka laban ka diyan k'a ka barika tɛ mɔgɔ la dɔrɔn tɛ barika la ko kɛ a y'a barika a y'a ta nafolo min ala ka caman bila a nɔ la ala kana aw koli ala kana aw dɛsɛ aw bɛ min ɲini aw yɛrɛ de b'o dɔn ala de b'o dɔn ala ka nɔgɔya aw ye a ma ban dɛ o tuma ne bɛ ka kili fan bɛɛ l'argent la clé du monde